Tunga Lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 million ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple ale ye 26 million ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex ale ye 42 million ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga Lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 million ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la, awɔ san 4. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80. Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Mouvement M5 RFP olu kɛlen kɔfɛ ka heure 72 walima tile 3 o bɔyanko di comité stratégique ɲɛmaa ma, ni o ye docteur Choguel Kokalla Maïga ye, a ka bɔ a k'a ka jɔyɔrɔ fa ka sanga ni o kɔni kɛbaliya, olu kɔni Choguel Kokalla Maïga bɔ a jɔyɔrɔ la ni wagati ninnu na. Maɲinakaw fɛ, kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ juma tɛmɛnen marisi kalo tile fɔlɔ, Orange Money baarakɛla dɔ kɔni bolila ni maaw ka wari ye, ko maa kelen yɛrɛ kuma la min ka wari bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari 4 miliyɔn bɔyanko. Nizeriya olu fɛ yen nɔ, a yirala k'a fɔ muso 47 bɔyanko olu de kɔni tununa, a na kɛ maa dɔ kɔni ye u ta ka tunu ni u ye. Bi ye araba ye, marisi kalo tile 6, san 2024. Aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati in na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ, aw bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma, aw bisimila a ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna bakuruba kunnafoni na cogoya min na, jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ, mouvement M5 RFP, ka sanga ni olu kɔnɔna kɔni furuku furuku ye min senfɛ, jɛkulu kɔni maaw ye heure 72, ni o ye tile 3 bɔyanko o di comité stratégique ɲɛmaa ma, ni o ye docteur Choguel Kokalla Maïga ye, a ka wuli k'a jɔ ka a jeniyɔrɔ fin ka a jɔyɔrɔ fa a ka ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ka sanga ni olu kɔni kɛbaliya walima u ka laɲiniw sabatibaliya ni wagati in na, o kɔni docteur Choguel Kokalla Maïga bɔ a jɔyɔrɔ la. An b'a fɔ a ka kalan bi kosɛbɛ mouvement M5 RFP kɔnɔna la. Police nationale directeur général ale kɔni ye kunnafoniya da fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka dɔw de kɔni bɛ yen nɔ minnu ye motoba bolilaw ye, u kɔni bɛ wuli ka motobaw ta ka boli Bamakɔ faba kɔnɔna la cogo min ka d'u ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirabadaw la, min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw kɔni ka ɲɛnamaya kɔni k'o bila farati la. O kama kunnafoniya kɔni dara ni wale kɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan ko u k'a dabila, ka d'a kan ni maa min kɔni minɛna la, a ɲankili tan o tɛ. An bɛ taa Maɲinakaw olu fɛ yen nɔ, kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko Orange Money baarakɛla dɔ ale kɔni bolila ni maaw ka wari ye. Wa a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni bɛ kɛ Maɲinakaw fɛ a bɛ wagati caman bɔ, ka d'a kan ko tɛmɛnen ta yɛrɛ kɔni na, ni Orange Money tigi ko ni maa min kɔni nana dépôt walima retrait kɔni na ale fɛ yen nɔ, a b'a fɔ ko réseau kɔni tɛ ka sɔn, wa maa minnu kɔni y'u ka dépôt kɛ, a b'a fɔ ko ni réseau sɔnna ko wari kɔni u bɛ taga. A tora de senfɛ fɔ maa dɔ kɔni nana ka na i ka wari kɔni ci min tɛ jɔ fɔ sefa wari 4 miliyɔn bɔyanko la, wari min ni a ma se ka taa, ka da k'a y'a yira k'a fɔ ko réseau de kɔni tɛ ka sɔn, nka ko ni réseau sɔnna dɔrɔn ko ale kɔni bɛ a bila ka taa. Maaw tora o de la ni Orange Money baarakɛla in yɛrɛ kɔni bolila ni mɔgɔ caman kɔni ka wari ye nin cogoya in na. Ka sanga ni maaw kɔni ka seereyali ye, u ye a yira k'a fɔ ko nin waleya in bɛ kɛ Maɲina kɔnɔ a bɛ wagati caman bɔ, a bɛ san caman bɔ, min kɔni kɛlen bɛ degunba ye kosɛbɛ a yɔrɔ sigibagaw ma u ka wari ciliko n'u ka wari lasɔrɔliko la Orange Money kɔni sira fɛ. An bɛ taa Bajangara marabolo la. Kabini tɛnɛdo marisikalo tile 4, san 2024, fɛn min ye jaba ye, o kɔni foire kɔni daminɛla olu fɛ yen nɔ. U kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye, u bɛ se k'u ka feerefɛnw kɔni labɔ cogoya min na ka u feere nɔgɔya o kɔnɔna la. Fɛn min ye dɔgɔkun 2 formation kɔni bɛna kɛ Bamakɔ faba kɔnɔna la sɛnɛko binna ko kan, min kɔni bɛna kɛ sababu ye ka se ka maa caman kɔni lakodɔnniya sɛnɛ kɔni nafa ani a kɛcogo ɲuman o la cogoya min na. Te min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da, an bɛ don min na i n'a fɔ bi, o de ye te Zuleyika ye. Te Zuleyika a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O tuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mago bɛ ni na lafiya a ni la wasa de la, te Zuleyika de bɛ se ka o k'i ye. Te Zuleyika maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Te Zuleyika a san i ka nkalon bɔnda, i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko te Zuleyika ale kɔni te tɔw olu tɛ kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli, ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ te Zuleyika ye dɛ. Te Zuleyika premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni, n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ mago bɛ a camion fa santa la sa, Ibrahim Ɲagado ale ka nɛgɛjuru sira kongo, a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Te Zuleyika tew ka lagare, te Zuleyika tew ka mandi. O tuma sansa i ka nkalon bɔ ne da. Burem Sidi Amar ni o bɛ Dire marabolo kɔnɔna la, fɛn min ye olu ka dɔgɔtɔrɔso ni o ye centre de santé communautaire, o kɔni jibondo dɔ kɔni jɔli birikidi fɔlɔ dara ka sanga ni marisikalo tile 4 ni o kun ye tɛnɛndon ye. Foroba kalanso minnu kɔni bɛ Bamakɔ kɔnɔna la ni wagati na, o lakɔlimɛtiriw kɔni ye baarabila dɔ daminɛ min kɛra kabini tɛnɛn don. Ni baarabila in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ, k'u kɔni bɛ a ɲini u ka kalo tɛmɛnen ni o ye février kalo o saraw kɔni kɛbaliya, k'u bɛ a ɲini u ka sara u ye. Ko ka musow sen don damatɛmɛwale ani binkanni wale fo ka taa se banbagaciw ka waleyaw kɔni kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, o de kɔni sen fɛ fɛn min ye conférence dɔ kɔni labɛnna kununko marisikalo tile 5 san 2024 min kɛra Wildaf kɔni fɛ, min kɔni kɔkɔrɔma donna fɛn min ye ambassadeur de l'USA ni o ye Amérique kɔni ambassade min b'an ka jamana kɔnɔna la. Gawo ni wagati in na, hali n'a sɔrɔ an ka jamana faamaw ni u y'an ka fintigilakaw ye, olu ye sebagaya kɔni sɔrɔ yen nɔ ni Gawo kɔni bɛ Mali taya la, nka o kɔni t'a bali ko nin yɔrɔ kɔni sigibagaw dekun bɛ u kan, ka d'a kan n'u bɛ fɛ ka bɔ Gawo région kɔnɔna la ka o kun da kɛrɛnkɛrɛnnenya Niger kan, u kɔni kan ka wari hakɛ dɔ kɔni sara min kɔni wajibiyalen don u kan État islamique maaw kɔni fɛ ni o ye banbagaci tigilamaw kɔni ye. N'i ye a ta k'a lajɛ, bolimafɛn kumaba ninnu olu caman kɔni bɛ miliyɔn 1 ni sara walima o sanfɛ, wa fɛn min ye bolimafɛn fitinin olu kɔni bɛ 100 000 de kɔni sara walasa u kɔni bɛ se ka u ka taga ni ka seku kɛ cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Nigériakaw olu fɛ yen nɔ. Kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko Nigériakaw olu fɛ yen nɔ, muso 47 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni minɛna ka taga n'u ye. Waleya in kɔni kɛra banbagaci tigilamaw olu kɔni fɛ. Kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko nin waleya in kɛra jumadon Borno marabolo o kɔnɔna la. An bɛ taa Côte d'Ivoire ni wagati in na, Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ, a dugu min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Wangolo, jiko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ, a bɛ kalo 8 bɔɲɔgɔnko bɔ bi. O de kɔni kama ni yɔrɔ marabolo sigibagaw kɔni bɔra ka u dama kasi cogoya min na walasa fɛɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ u ye, u bɛ se ka ji lasɔrɔ cogoya min na. An bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen nɔ ni wagati in na, Américain maa caman olu kɔni ye u ka kalafiliw kɔni kɛ u ni kan cɛbɔ ye académie ye min kɔni ka kɛ u ka jamana kɔni ɲɛmaa ye novembre kalo nata la. Nka wagati kelen na, Donald Trump ale kɔni ka ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye, a bɛ se ka sebagaya kɔni sɔrɔ Nikki Haley kɔni kan cogoya min na walasa ani Joe Biden na se ka ɲɔgɔn kɔni sɔrɔ kalafiliba yɛrɛ kɛnɛ kan. An bɛ an ka kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ binna kun kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la senna ntolanci Paris Saint-Germain ni wagati in na olu kɔni qualifiera ka taa quart de finale kɔnɔna ni o ye Ligue des champions kɔni baaraw ye. Nin kɔni bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye san 3 tɛmɛnen kɔfɛ, Ala ni Kylian Mbappé ale sababu. Ayiwa, ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la, an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na. A y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira la, aw k'an bɛn sini, Ala ma basi kɛ ni aw la, Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ.